kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye Octobre kalo tile 12 ka n'a bila dimanche don Octobre kalo tile 18 farafin kalo tile 24 ka taa bila farafin kalo tile fɔlɔ la. Dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 21 ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 27 la. O wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya ko an bɛ Umaru ka wagati la n'o ye Venus mɔgɔw ka wagati. Doloba min bɛ o mara n'o ye Venus ni arabu ko a ma ko zuhurati. O zuhurati dolo in ni anw yɛrɛ b'a wele ko silolo, o silolo in an bɛ o de ka wagati la. A b'a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna na ko o dolo in yɛrɛ ye kanu dolo de. A b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na ko mɔgɔ minnu den mun mana bange ka bɛn nin wagati in ma walima nin wagati in tɛmɛnen dɔ la kelen ma k'u ka kow bɛna diya mɔgɔw ye kosɛbɛ. Wa olu bɛna fɛn mun kanu o ye lekisimafɛnw ye, fɛn minnu bɛ mɔgɔw labɛn ani sumajalanw. Hali u ka baara fana bɛ taa bɛn o fɛn kofɔlen ninnu de ma, lekisimafɛnw. I mana ninnu ye fan o fan u ɲɔgɔnnaw b'a fɔ ko ko karisa ko labɛn ka d'a ye. O mɔgɔw de ye ninnu ye. Labɛn ani masiri o de ka di ninnu ye kosɛbɛ. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Nka mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni so denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunnasiriwalew ani kunnasiriw ani hakilina aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka se ka kow lawaleya cogoya min na ka kɛ aw sago ye ko a tɛna kɛ ten nɔ. Dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma. Aw ka wulikajɔw tɛna se ka sabati. Siraw banamini b'aw ka sira caman kan. Kunnafoni siraw fo ka taa se aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ni aw bɛ se ka kuma ni kuma min bɛ se ka tali kɛ siniɲɛsigi kumaw kan ko wasaba tɛ olu la ka ɲɛsin aw ma. Ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Donta o fanga ka dɔgɔ. Ni n'aw bɛ se aw ka ko bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ kɔnɔ kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Adama ka so garisigɛso denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka kunnafoni siraw jɛlen don kosɛbɛ. Wasaw ani yɛlɛdaw caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nka layidukanw bɛ se ka ta aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na min bɛ garisigɛko ta fanfɛla la. Nka ni olu ma bɔ a sira ma aw bɛ se ka aw jigi da o kan dɔgɔkun nataw kɔnɔna na. Kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in layidu caman bɛ se ka ta aw ye ani kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Nka a layidu ninnu caman bɛ ta nin dɔgɔkun kɔnɔ. Ni aw m'a sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se k'aw jigi da kan yanni dɔgɔkun wɛrɛ laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw fɛlen don kosɛbɛ kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ani aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani mɔgɔ minnu ka surun ɲɔgɔn na k'olu bɛ aw kanu nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Wasa ani yɛlɛda caman o bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun kɔnɔ k'aw ka aw cɛsiri aw yɛrɛ ka wuli ka jɔ aw ka ko la kamasɔrɔ ka se mɔgɔw ma kamasɔrɔ aw fana fɛlen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na donta o fanga ka bon ni bɔta ye. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma yɛlɛdaw aw bɛ se k'olu sɔrɔ garisigɛko ta fanfɛla la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so kansɛri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko farifagawalew fo ka taa se fariganw ma. Farigan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la ka sumaya don aw ka waleyaw la ko fariganw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na.
nin dɔgɔkun kɔnɔ ko aw ka cɛsiri ani ka aw dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka aw kolo gɛlɛya ka ko kɛ cogoya min na dɔgɔkun kɔnɔ ka se ka tarɛ caman fɔ ko de bɛ se ka gɛlɛya sumayaw ani fariganw olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka wulikajɔw lasa nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juye kalo tile 21 na ka na bila uti kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo 2nan de o mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ibrahima ka so lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛna wulikajɔ caman kɛ aw bɛna fɛɛrɛ caman siri olu bɛ se ka taa wolo nɔgɔya ani nisɔndiya ni garisigɛ la cogoya min na nin ye aw ka dɔgɔkun ye aw bɛ se k'aw ka wulikajɔ ani aw ka laɲiniw caman sabati nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka taa bɛn dɔgɔkun wɛrɛ laban yɔrɔw ma aw bɛ se ka aw bɛna fɛɛrɛw tigɛ k'aw ka laɲiniw k'u sabati nin dɔgɔkun kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ bɛ taa fɔ dɔgɔkun bɛ taa fɔ a bɛ kuncɛ wagati o wagati k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o laɲini ninnu caman na kunnafoni siraw olu bɛ se ka ani wasaw ani garisigɛw olu bɛ se ka aw bɛ se k'aw jigi da o kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 22 la ka na bila sɛptamuru kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na jija ani wulikajɔ ko fɔ aw k'o de k'aw tagama bere kamasɔrɔ aw ka ko fitinin mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ tigɛ aw la mɔgɔ minnu bɛ aw nɔfɛ ka aw dɛmɛ walima baara ɲɔgɔnya bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko tigɛya o bɛ se ka don aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'aw ka ko kɛ ni ko jɛlen sira jɛlen n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ bila dekun kɔnɔna na wa a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ bakun na fo aw k'aw sigi k'aw miiri ka ɲɛ aw ni mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnya cɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ni aw ni mɔgɔw ko k'u bɛ fara a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ de la nin dɔgɔkun kɔnɔ donta o fanga o ka bon ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛptamuru kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so balance ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun ye dɔgɔkun aw bɛna wasa caman sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na jigisigi kuma caman fɔla aw ye aw y'aw jigi da u kan nin dɔgɔkun kɔnɔ ko aw bɛ se ka wuli ka jɔ ka se ka aw bɛ se ka wuli ka jɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se ka tigɛ da o wasa ninnu caman kan layiduw kanw barikalen don ala deliw barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun kɔnɔ fo ka taa se sarakaw ma aw yɛrɛ ka saraka bɔtaw ma olu barikalen don aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko gɛlɛya mana fɔ k'a b'aw sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ ni aw yɛrɛ y'aw ɲɛsin ala ma nin wagati kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka gɛlɛyaw la nin wagati kɔnɔna na fo aw ka cɛsiri ka a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a ka a cɛsiri ala bato fɛ a caman na dɔgɔkun bɛ taa fɔ a bɛ kuncɛ yɔrɔ min na a ka bato ani aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔ ko aw jijalen don kosɛbɛ ko waleyali la hakilina kow ka ca kosɛbɛ kamasɔrɔ hakilina ko minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw yɛrɛ ma ko aw bɛna miiri nin dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ko caman na sira caman na o miiri de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bɔ don nataw kɔnɔna na fo aw ka miiri ka se ka aw sigi ka ko caman fara ɲɔgɔn kan aw kelen o de ye aw yɛrɛ hakilina o de barikalen don ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ hakilina tɛna se ka foyi de ɲɛ aw ka ko la dagan kɔnɔna na nin dɔgɔkun kɔnɔna na donta o fanga ka dɔgɔ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na jija ani manja aw ni a ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an'aw baarakɛ ɲɔgɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko wasa ani kunkɔrɔta bɛ se ka sɔrɔ yen sira fɛ nka aw k'aw farati fana siraban kannaw la kamasɔrɔ accident olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw b'a ka wulikajɔ kɛ fɔ k'aw hakili to aw yɛrɛ la kasaraw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ aw ka basigi kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati la n'o tɛ dekun min bɛ se ka aw sɔrɔ o de bɛ tali kɛ joli bɔn dekun kan accident misɛnninw
ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw. Capricorne dɔgɔkun in kɔnɔ kibaruya olu siraw olu jɛlen don kosɛbɛ. Kibaruya minnu bɛna fɔ aw ye a bɛ kibaruyaw minnu bɛ se ka aw la nisɔndiya kosɛbɛ ka wasa ani kunkɔrɔta ani jigisigi kumaw, o kibaruyaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela, mɔgɔ bɛ se ka a kun da aw kan ko u bɛ se ka kɛ aw jigi ye, aw ka o minɛ n'aw bolo fila ye, u bɛ se ka kɛ aw jigi ye don nataw kɔnɔna na. Kamasɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn kun dalen don aw kan dɔgɔkun kɔnɔ k'u bɛ se ka jigisigi kumaw ani baara kura bolodaw, o kuma bɛ se ka tɛmɛ aw ni u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se kasabi kow ma n'olu tali kɛ garisɛgɛ kow kan. Ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakili, aw ni mɔgɔw ka hakili kɛ ka baara kɛ, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau, ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw barikalen don aw ye, aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw fɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔ. Ni aw bɛ se aw ka degun o ɲɛnabɔ kuma de ye ni wagati in ye, aw bɛ se ka wuli ka se aw jigilamɔgɔw ma, jigisigi kuma caman bɛ se ka fɔ aw ye aw ni a danaya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, wa hakilisigi kumaw ka ɲɛsin aw ma kibaruya sira olu fana jɛlen don. N'aw bɛ se k'aw ka wuli k'aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na, kamasɔrɔ laɲini caman bɛ yen nɔ ni u balalen don don tɛmɛnenw na aw ni aw limana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko aw bɛ se ka jaabi ani kunkɔrɔta sɔrɔ olu ko na ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Donta o fanga ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se ka aw tulo mada sɔrɔw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw. Poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigisigi kumaw, wasaw ani kunkɔrɔtaw, kamasɔrɔ hali ni fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ ta fanfɛla la, sɔrɔ kɔni o don ta o ka dɔgɔ kosɛbɛ. Aw bɛna aw tigɛ jan sɔrɔ minnu nɔfɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, ko banamini bɔ o siraw kan. Nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye, aw fɛlen don kosɛbɛ. Na aw sera ka wuli k'aw jija ni dɔgɔkun kɔnɔna na, aw fana bɛ se ka faamu gɛlɛya minnu bɛ aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na, ni y'olu fana ɲɛnabɔ wagati. Ala deliw barikalen don aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ. N'aw bɛ se aw ka ala deliw ani sarakaw fara aw bolo dala ni dɔgɔkun kɔnɔ, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw labɔ dingɛ caman kɔnɔ, aw yɛrɛ ka wuli ka jɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ka aw ladɔnniya halisa ko an bɛ Umaru ka wagati la n'o ye kawula kalo fɔlɔ. Kawula kalo fɔlɔ ni a ka ca la mɔgɔw kanu bɛna don ɲɔgɔn na ni wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ, nka fɛn min bɛ tali kɛ mɔgɔw kanu donnen don ɲɔgɔn na, nka gɛlɛya dontaw sɔrɔ kɛtaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Nin wagati in sɔrɔ a bɛ wuli ka jɔ ko fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ, nka fɛn min bɛ tali kɛ kanu baaraw kan ani jama ɲini baaraw ka di mɔgɔw ma ani tɔgɔ baaraw, olu bɛ se ka barika ni wagati in kɔnɔna na. Mɔgɔ minnu ka baara ye bololabaaraw ye ka taa se moriw fo ka taa se bololabaarakɛlaw, bamananya baarakɛlaw ma, ni wagati in kɔnɔna na k'u janto ni yɔrɔ in na kosɛbɛ. Fanga de bɛ nin baara in na ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la, an b'a fɔ o la n ko aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.